ka bɔ Kebila fo ka taa se radio Mamilon ma ka bɔ Tamanikaw fɛ yen nɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila bi ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye bi ye donba ye an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna la sabula ka d'a kan bi ye janvier kalo tile 20 ye o bɛ donba kofɔ an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali finitigilakaw ni 20 janvier fɔra dɔrɔn an hakili bɛ jigin olu la o hukumu kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ 20 janvier 1961 20 janvier 2022 o bɛ min kofɔ janvier kalo tile 20 san 1961 ka na bila janvier kalo tile 20 san 2022 fɛn bɛ tali kɛ Mali armée la o ye san 61 sɔrɔ o la a ka kan a ka laɲanamaya kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna la sɔgɔmada in na jɛmukan o bɛna kɛ jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka kɛ tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma sabula n'i y'a mɛn an bɛ da an bɛ sunɔgɔ an jigi dalen don olu de kan n'i y'a mɛn an bɛ da an hakili latigɛlen don an tɛ yilayila an b'a dɔn k'a fɔ an ka lakana cogoya o sabatibaga ye olu ye o la u bɛ fɔ u ka baara kɛcogo ɲuman na ka kɔn bidon ɲɛ fɛn bɛ tali kɛ finitigila fɛn o fɛn bɛ yen nɔ finitigilaka fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ni o ni kɔni binna fasoko la kɛlɛyɔrɔ la an bɛ tasibila kɛrɛnkɛrɛnni kɛ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'u taɲara fasoko de la o ye fasoden ɲumanya ye sabula u ye kalikan de kɛ k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ jamanadenw li lakanali olu ka wulikajɔ fanba o ye o hukumu kɔnɔna la sɔgɔmada in na jɛmukan o bɛna kɛ jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye Isa Kaba Sidibe ani ale bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ walawalali ale kɛnɛ kan bi anw ka don koma k'u bɛna tali kɛ fɛn min kan walawalali kɛnɛ kɔnɔna na awɔ o bɛ tali kɛ armée malienne na kun jumɛn na Kaba ye o mot suganti o mot sugantira ka da bi don bonya a kama o la fɛn bɛ tali kɛ armée malienne tariku la Isa Kaba Sidibe ale bɛna a da don la ka se ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ɲuman sɔrɔ anw ka don ma welele o ye docteur Ali Tunkara ye docteur Ali Tunkara ale kɔni bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye min b'a to bɔda bɛ se ka sɔrɔ gɛrɛntɛ min sigilen don an kan CEDEAO fɛ ale kɔni bɛna laseli kɛ o ko kannaw la sɔgɔmada in na don baara ɲɔgɔn weleli okumu kɔnɔna na Amadu El Konare an bɛna wele bila ale ma ka bɔ Katikaw fɛ yen nɔ fɛn bɛ tali kɛ Amadu la ale ma se ka kumaso la sɔrɔ sɔgɔmada in na o hukumu kɔnɔna la Lamsa Sanogo Lajos ale de bɛ an bolo kɔrɔ sɔgɔmada in na Lajos i ni sɔgɔma n b'a ni sɔgɔma Fanta Tumota ko Mali finitigilaka bɛɛ lajɛlen ma ko bonne fête kosɛbɛ kosɛbɛ i bisimila ka kanubaw fo k'u waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan fɛn fɛn bɛ nin waati in na n'olu bɛ ka an lajɛ ni budaw bɛ k'an lamɛn an b'u fo ka timinandiya la min bɛ tali kɛ bi ye bi la i yɛrɛ y'a fɔ bi ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ tali kɛ anw ka finitigiw olu ka yɛrɛma hɔrɔnya a ta ko 60 ani kelen na ɲɛnajɛw bɛna sigi sen kan anw yɛrɛ fɛ yan nka wulikajɔ bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ finitigiw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn u ka timinandiya n'u ka wulikajɔ la n'u ka lakana sabatili la don o don walasa anw ka se ka sunɔgɔ an ɲɛ fila la siga foyi t'o la ayiwa e ka galon bɛ min galon anw faso mɔgɔ ma jɔ an na waati an kɔni bɛ wuli ka na mais galon tɛ n bolo galon bɛ yen a n'a don waati don mais an ka don de ye bi ye a don ye bi ye an bɛ kunnafoni kadara kɔnɔ a tɔgɔ di ta n'an bɛna taa i k'a dɔn jɛrɛ kɛnɛ kan kunnafoni di galon bɛ min kunnafoni di galon de bɛ na nin ta o Lajos i bisimila sa sɔni i ni kanubagaw na ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an y'a fɔ kanubagaw ye cogoya min na k'a fɔ sɔni jɛmukan in kɔnɔna na an bɛna wele bila Amadu El Konare ma ka bɔ Katikaw fɛ yen nɔ ni sanga kɔnɔna la Amadu ale bɛ place d'armes de Kati la fɛn bɛ tali kɛ 20 janvier koɲɛw la ɲɛnamayali ale b'o o kɛnɛ kan an bɛna wele bila a ma jateminɛ minnu bɛ o kɛnɛ kan yen nɔ k'o yɛrɛ bɛ ka kɛ cogoya min na aw ni Amadu bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ale ka se ka o kunnafoniya di kanubaga kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma Sori Ibrahim Diallo ale bɛ jateminɛw la bi Sori wulila kabiri 5 heures sɔni an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ tan ni ka segin kibaruyaw olu kɛnɛ kan fɛn bɛ tali kɛ Hawa Daɲogo la ale fɛnɛ na bisimila ka se ka sira di kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ ma ale ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye cancer kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la professeur Musa Watara ale kɔni de bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye professeur Musa Abdulayi Watara ale bɛna bisimila Hawa Daɲogo ale fɛ fɛn bɛ tali kɛ Alexis la ale fɛnɛ bɛ bisimila sɔgɔmada in na ka se ka ɲɛfɔli kɛ kanubaga jamakulu bɛɛ lajɛlen ye don kibaru di sɛbɛnw ɲɛfura fɔlɔ laseliw
aw tɛna se ka o lasɔrɔ bi sabula bi tɛ baara bi chômelen don fɛn bɛ tali kɛ wagati boloda cogo fɛnɛ na ni o ye météo ye a tɛna o fɛnɛ lasɔrɔ sabula ka da kan Mali météo maaw olu fana tɛ baara bi chômelen don nka an seko n'an damayira ye fɛn o fɛn ye kunnafoniya ko nasiraw fɛ cogoya wɛrɛ la an bɛna o bɛɛ lajɛlen lase aw ma bi an tɛ ɲinɛ an ka don fɔli duman kɔ an ka sɔgɔmada in na don fɔli duman o bɛ Ala ma hinɛ na Fatumata Tata Bambo Kuyate la ale fasa dumanba dɔ da armée Mali la aw bɛna o fɔli duman sɔrɔ bi jɛmukan o kɔnɔna na sisan ne bɛ kɛnɛ to Lamsa Sanogo bolo ale ka tɛmɛ ni don kibaru ye. Ko kunnafoni ale dɔrɔn de bɛ se ka maa kunna sirilen la wasa Lamsa n bɛ sira di ma ayiwa ne sira di an b'a minɛ i ka dɔn ni bonya ni karama ye fanta tumuta an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔ lase kɛcogo ɲuman na an bɛ aw ladɔnniya ka fɔ bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna na an bɛna an sɔnni sigi kosɛbɛ bakuruba fila bɔɲɔgɔnko ka bakuruba fɔlɔ o bɛ tali kɛ anw ka finitigiw olu ka bidon ɲɛnamayali la n'o bɛ 20 janvier ko fɔ an bɛna an da ma o la o bɛna kɛ bakuruba fɔlɔ ye filanan o bɛ tali kɛ kunnafoni kolon min bɛ folofolo la nin waati na Facebook sanfɛ n'u b'a fɔ o ma ko Facebook an bɛna an da maga o la ni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye o ko kan nin bakuruba fila ye kunnafoni misɛnw mana don mun cɛ mun ni ka bɔ kunnasiri la y'a bisimila. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na min bɛ tali kɛ kalo tile 20 janvier kalo san 1961 kalo tile 20 san 2022 n'o bɛ san 2022 ko fɔ anw ka finitigilakaw n'o bɛ tali kɛ an ka wolomasiri tabaw la u ye san 61 sɔrɔ san 61 u y'o kɛ baara la baara min n'o bɛ tali kɛ lakana baara la fasodenw n'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen min bɛ tali kɛ jamana ale bɛ se ka basigi cogo min na bonya ani karama kɔnɔna na walasa min bɛ tali kɛ fasodenw bɛɛ lajɛlen ka se k'u yɛrɛ ye minɛn kelen kɔnɔ n'u bɛ lakana minɛn ko fɔ ni dun y'an ka kɛlɛkɛcɛdenw yɛrɛ ta ka lajɛ an bɛ hakɛto ɲini aw fɛ i b'a ye k'a fɔ u ye wulikajɔba kɛ wulikajɔba mun n'o u bɛ tariku la an bɛ don min na i komi bi hali sini min bɛ tali kɛ an ka finitigiw la u bɛ o baara kelen de la nka Isa Kaba ale bɛna sɛbɛkɔrɔ maana ni Ala sɔnna ma a bɛ se ka lafiya sɔrɔ a la cogo min na. Kunnafoniko nasira la an bɛ aw ladɔnniya ka fɔ arabado kalo tile 19 janvier kalo san 2022 ka kɛ ni kunnafoni folofololen ani kunnafoni mun bɛ ni jatigitigiw la ni kunnafoni kolow kɔni don olu de kɔni kɛ mɛ ka kɛnɛ minɛ ni waati na kunnafonidilaw ka jɛrɛjɛkuluba dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko Appel Mali olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka se ka dankari o n'a ɲɔgɔnnaw kɔnɔna ni ka na ni kalanbolo ye kalanbolo min bɛna kɛ sababu ye maaw bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ cogo min na baara yɛrɛ kɛcogo la fake news n'o bɛ kunnafoni jatigitanw ko fɔ kunnafonigolo a ko kɔni sigira senga arabado mɛ mina Wedrago Mantala Watara olu kun y'an ka cidenya kɛnɛ kan u ye mun sɔrɔ filɛ nin wagati gɛlɛya in na kunnafoni caman de bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ minnu tɛ tiɲɛ ye o de okumu kɔnɔna la jɛkulu min bɛ yen n'an ko a ma Association des professionnels de la presse en ligne au Mali olu ye lajɛrɛ dɔ kɛ walasa ka kuma u baara ɲɔgɔn fɛ u k'u hakili to kunnafoni baara cogoyaw la ani ka baara kɛ hakilimaya kɔnɔna la walasa ka kunnafoni jɛlen di mɔgɔw ma. Anw ye association ɲɛmɔgɔ ye an ye initiative dɔ ta n'o ye ka mɔgɔw la sensibiliser u k'a dɔn k'a fɔ an bɛ wagati min na wagati ka gɛlɛn kojugu Mali bɛ situation min na a situation dogolen tɛ mɔgɔ si la bon kunnafonidilaw fana kan k'u ka rôle jouer quoi u kan k'u ka rôle jouer o rôle ye mun ye ka kunnafoni jɛlen di mɔgɔw ma mais u k'u kɔlɔsi fana kunnafoni minnu bɛ yen n'o y'a fɔ ma ko désinformation kunnafoni bayɛlɛmalen dɔw ani fake news u ka olu kunnafoni ninnu u kana to ka a ta k'a bila u ka bɔlɔlɔ sanfɛ parce que kunnafoniw bɛ se ka problème dɔ an ka jamana kɔnɔ. Nin lajɛrɛ in yɛrɛ senfɛ Appel Mali mɔgɔw y'a yira k'u bɛna yɔrɔ dɔ dayɛlɛ kunnafoni sɛgɛsɛgɛliw kama walasa ka kunnafonidilaw dɛmɛ u bɛ se k'u ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛ cogoya min na. U ka nin lajɛrɛ in kɔfɛ Appel Mali kɔni y'a yira k'a bɛ fɛ ka lajɔli kalan kɛ maaw kunna kunnafoni sɛgɛsɛgɛliko ɲuman kan.
kiri bina kunka mimi talike chenfa kaba sisugo aleni yerawolo depu pour sur les remparts o ma fla bonyongo olukoni be kritikla moka ebloka halna so yekle fla koninge koloshile eminen konna na commissariat mimbe 5e arrondissement no be pour la ko kon ngofo o akoni jirala kafo koni jirala kunungo kritikla moko ni nyekoro ni jatemineke mafolo ye Musa Jaray maflana Ibrahim Maiga sabana Adama diko ye nanna wale wule ko Amadou ni doba wule ko Pape Diallo olu koni me kritikla maw nyekoro sigida nani na okiri o tribunal mbe halna soro Etienne Fakaba asisugo o janaki flata me kale segere awasanu be nyefolike anya akobela jeleka ka kɛ ni kunnafoni dɔ ye u ye min bila u ka bɔlɔlɔ kan commune 4 tribunal ye ɲɛfɔli kɛ Etienne Fakaba Sissogo kunkanko kan ani yɛrɛwolo debout sur les remparts o maa 4 Musa Jara, Ibrahim Maiga, Adama Diko ani Amadou Di Pape Diallo. Tribunal ka fɔ la ko Etienne Fakaba Sissogo jalakilen don ko damadɔnu de la k'a daminɛ a ye kuma minnu fɔ k'olu bɛ wolomali don maaw ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu ni olu tɛ sigida kelen kɔnɔ walima minnu yɛrɛ tɛ siya kelen ye ani maaw minnu tɛ diinɛ kelen ye ka olu kunkari ɲɔgɔn na k'a ka kuma ninnu bɛ tali kɛ o kan wa k'a ye basigibaliya o fana kuma fɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'u kɛra bɔlɔlɔ siraw de sanfɛ wa jalaki wɛrɛ binnen don Etienne kan k'a ye sɛbɛnfura lankolonw dilan ka o kɛ a ka diplôme ye jalaki filanan min binnen don Etienne kan nin kɔ tuguni ko o bɛ tali kɛ san 2014 ko jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ faransikaw fɛ yen nɔ ko Etienne Fakaba Sissogo ka diplôme ko kuma min bɛ sen na ko olu bɛ sigasɛga don o la o de la jalaki binna kan k'a bila kaso la wa k'a ka kiri kan ka kɛ avril kalo tile 13 yɛrɛwolo debout sur les remparts maaw ta bɛ tali kɛ ko olu fana ye basigibaliya n'a bɛ fɔ a ma ko incitation à la violence ka mɔgɔw wele ka ɲɛsin o ma a bɛ tali kɛ Musa Jara n'ale ye député kɔrɔ ye Ibrahim Maiga Adama Diko fɔlɔ fila ninnu olu kɔni mandat de dépôt dara olu kan naaninan ni o ye Amadou Di Pape Diallo ye ale jalakilen don k'a ye nenini juguw kɛ ale ni ka farafarali don maaw ni ɲɔgɔn cɛ wa k'a ye sɛbɛnni dɔw fana kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ka kɛ ni jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita o ka tanyani ye ko o baaraw tɛ bɛn cogoya si la ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan commune 4 tribunal ko ni wagati laban ninnu na ko maaw bɛ ka karo gɛrɛn walew kɛ kojugu wa walew fana bɛ ka kɛ minnu bɛ tali kɛ ka basigibaliya don jamana kɔnɔ o de la u bɛ wele bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ko mɔgɔw ka baaraw ka bɛn ka mɔgɔw wele ka taa ɲuman sira kan wa u bɛ kangarida ko maaw ma de bɛ kɛ sababu ye ka basigibaliya don k'u tɛna u sigi k'o tigilamɔgɔw lajɛ lakana sabatili kungango kibara walasa ka bambacha kelele bolonya anga jamana kɔnɔna na mbi talike kele bolola na bi wele ko force takuba mimbe talike finitiki kema bonyongo Denmark o finitiki kema bonyongo kon mena fara uka walasa ka koronolu baro kulu sigisinga lakana bse ka sabati chugomena ninga bambachu konin kele anyemne berebe na ke faransi kibara kon bora ka bi danwa no be Denmark ale ministre sofe mi nanye simbe kana komo na seli kadara konna lolo mari bade be nyefoli ke anya akoka Dano ko ministre mu ɲɛsilen bɛ lafasali ma a yɛrɛ k'a fɔ k'olu ka cɛdenw mun bɛ Mali kɔnɔna na k'a kun ye de walasa ka basigi yakubaya Mali kɔnɔna na ani fɛnɛ Mali ni jamana minnu bɛ dancɛbɔ la i n'a fɔ Niger fo ka taa se Burkina ma a y'a yɛrɛ k'a fɔ fɛnɛ k'a kun dɔ fɛnɛ ye walasa ka dugudenw kisi mɔgɔjuguw ma Danemark cɛden 90 bɛ Mali kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen ye kɛlɛkɛden jɔlen ye fo ka taa se furakɛlaw ma n'u bɛ mɛnaka kɔnɔna na ka hakilinaji kɛ ni mɔgɔ ninnu ka nali fɔra avril tɛmɛlen de Danaw ka ministre mun ɲɛsilen bɛ u ni jamana wɛrɛ koɲaw ma a y'a yira k'a fɔ ko État islamique ani Al-Qaïda k'olu ka bagabagali de ye fɛn fɔlɔ ye fɛn mun kan ka kɛlɛ a y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko de la ko Danemark bɛ ni cɛsiri walasa a nɔbaga ye force spéciale kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni Danemark députéw ka yamaruya ye Danaw ka kɛlɛkɛdenw nana Mali kɔnɔna na nga Suède marabagaw olu y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna u ka cɛden 215 bɔ Mali kɔnɔna na kuma mun n'a fɔra jumadon u ka ministre mun ɲɛsilen bɛ u ni jamana cɛw baaraw ma lakana kungango kibara la alibi ba ka fo Faransi finitigla ka nani bonyongo mugujugu perana Burkina Faso o ma nani ngoni banana kibara kon bora ka bi o ka jira ka fo ma do rebu tula munga banani ndaka jugu kosobe mumbe kala bolola mimbi wele ko barkan ko to mununu salo koni baro sabatili konna lakana kadara konna Amadou Jarabe nyefolike anye akoka
Farikan cɛdenw olu ka bolimafɛn yɛlɛla mugu cita kan n'a bɛ wele engin explosif tarata don janvier kalo tile 18 o bɔtɔla Burkina dugu o aéroport la n'a bɛ wele Waiguya ni kunnafoniya yɛrɛ dila o ka kunnafoni di so fɛ n'a bɛ wele France 24 a tila ka sɛbɛntiya o ka finitigilamɔgɔw ka soba fɛ n'a bɛ wele état major français finitigilamɔgɔ 4 français la o de joginna ni kelen ta ka jugu kosɛbɛ i n'a fɔ o ka finitigilamɔgɔw olu ka soba y'a yira cogo min na maa minnu joginna o cɛla kana n'u ye joona Gao minnu yɛrɛ n'a ka kan olu bɛna taa France i n'a fɔ o ka finitigilamɔgɔw ka soba o y'a yira cogo min na an n'a sɔrɔ a ma fɛn fɔ o ka kɛnɛya ko kan ka yira k'a fɔ Barkan ale bɛ Mali la kabini 2014 n'o ye san 2014 ye n'a yɛrɛ ka baarakɛta o bɛ se Saheli fan bɛɛ lajɛlen ma o ka bolimafɛn yɛlɛla mugu cita min kan o waleya in ka ca kosɛbɛ ni yɔrɔ kofɔlen in na wa banbagajuw n'o ye jadisiw ye olu ka ca ni yɔrɔ kofɔlen in na o ka jɛkulu yɛrɛ bɛ wele groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'u yɛrɛ faralen bɛ jɛkuluba kan n'a bɛ wele Al-Qaïda i n'a fɔ Mali Niger Burkina kabini san 2015 ni benganima ninnu olu dagalen bɛ Burkina ani o bɛ waleya cɛjuguw ta ka maaw sɛgɛrɛ wa maa kelen ninnu o faralen bɛ jɛkuluba in kan n'o ye Al-Qaïda ani jɛkulu wɛrɛ n'a bɛ wele État islamique au Grand Sahara. Fanta Tumuta nin bɛ dan sigi Capitaine Lamusa Sanogo ale ka kibaruya ta ko fɔlɔ la yani labɛn tɔw ka sabati. Ko Capitaine Lamusa wa Capitaine Lamusa Sanogo e dun bɛ ne wele tɔgɔ de ko Fanta i t'a fɔ Général Fanta. Général Fanta. I bɛ sanctionné dɛ. n bɛ gɛrɛ bula. Merci donc kibaru ta ko fɔlɔ o tun bɛ tali kɛ nin na. K'i fo i ka timinadiya la an bɛ taga Sori Ibrahim Diallo ale fan fɛ an t'a dɔn n'a sɔrɔ la a bɛ Kati sira la ou bien n'a bɛ Bamako sigida kelen na an bɛna lajɛ ni Sori bɛ yɔrɔ min na an ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ tan ni ka segin kibaruyaw kɛnɛ kan. Sori Ibrahim Diallo ale ka wuli ka jɔ ye sababu kunnafoni laseli ye don o don ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila fo juma la ni jɛmukan in kɔnɔna la i n'a fɔ a bɛ yira aw la cogoya min na don o don sɔgɔmada in na an bɛna lajɛ n'an sera ka Sori lasɔrɔ a ka se ka an ladɔnniya bi sɔgɔmada in na tan ni ka segin o cogoyaw kan layosi Sori bɛ da la. Ayiwa Sori Ibrahim Diallo fulakɛ sarama i ni sɔgɔma. An b'a Lamusa Sanogo. Wa somɔgɔw bɛ di. Hɛrɛ dɔrɔn. Mɔgɔw bɛ. Ayiwa Sori ka se ka taa ka segin jate minɛ duguba kɔnɔna na ni dugudenninw olu ye ka baara ye. Kosɛbɛ. Ayiwa bi sɔgɔmada in na i bɛ waati i bɛ yɔrɔ jumɛn taa ka segin bɛ cogo di bi. Alhamdulilayi an bɛ foli kurakuraya Renouveau Télé filɛbaga radio lamɛnbaga Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Ko bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma tile sera Ala ka di an kɛɲɛna ma ka an kisi siraba ma tɔɔrɔ na ma sibaw ma. Fatumata y'a da don a la ka fɔ nɛgɛ kaɲa 5 wagati an kɔni an ye Bamakɔ sira bɛndaw minɛ. O y'i ka baara ye o. Sanga in kɔnɔ minnu salon a barika bonyana kolokolonin kɔnɔ sabula an ye Bamakɔ don an senkɔrɔ ka na péage kɔfɛla la Kati. U b'a fɔ dugu dɔ ma ko Kamila an n'o yɛrɛ cɛ man jan bilen. Ayiwa. An kɔni an tɛna taa Kolokani sa mais an bɛ segin an kɔ kunnafoni in dilen kɔ. Bisimila. Lamusa ka Ala fo ka barikada. Ka sababu kɛ an bɔlen tile kana se wagati kofɔlen ma an y'a ma da siraba ka sira kan an bɛ se ka min na kali sɔgɔmada in na. O ye Ala tanuba ye. An teliyala takasegin kɔnɔna la ka sababu kɛ n'i ye Bamakɔ ta k'a lajɛ. Maa mun bɛ taa baarakɛyɔrɔ la n'u bɛ bɔ bolifɛn kɔnɔ ani bolifɛn kan a barika ka bon. Bisimila. N'i ye bi jateminɛ bi yɛrɛ ale tɛ baarakɛdon ye. O kelen bɛ ka nɔgɔyaba don takasegin kɔnɔna la. O kɛra sababu ye n ye yɔrɔ caman kolokolo fɛnɛ ka na jɔ péage kɔfɛla la Kati. Bisimila. Bamakɔ ani Kati donnen kɔ ɲɔgɔn na. Lamusa lakana tigilamɔgɔw olu kɔni u ka fɛɛrɛ b'u u bolokɔrɔla la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka baara bɛnnen bɛ takasegin a bɛ se ka kɛ teriya ani lakana kɔnɔ cogo min na. Awɔ. An y'a ye k'a fɔ hali ni jama ma ca ninnu ka fɛɛrɛw u bolo ma jigin. Commandant Fanaba ka taa se directeur général de police Sulemani Traoré a n'a ka jama ma. Fɛɛrɛw bɛ sen ka takasegin kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ teriya ni lakana kɔnɔ cogo min hali ni jama ma ca. Bisimila. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ gɛrɛ agence nationale de la sécurité routière. ANASER ko cogo di? A ko an ka hakili to a la. Ni an donna bolifɛn kɔnɔ n'an bɛ bolifɛnw kan. Awɔ.
lamsa lautabuli kadabla 50 km à l'heure nambe tukubaw kono nan ko ni bora kabba ka ngon da to daw ka 90 km à l'heure angana to me oka aywa nim bela de daba ko mi lamsa ali ni kasra stro kito ni vitesse nunu konna la akacha ala feta se ka bolfa matrafa ni kasra refna sur la kasra ko ni do kabo akololo la o ya soro ibeni hakela anadar ko angana ina ako aywa ali bi moto tino kabe wele kambla uma trankranyala amba fo munu ma ko telman tino kata se 80 tino ma takasini ka kɛ sariya yɛrɛ kɔnɔ a ka kɛ lakana kɔnɔ k'a yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen na yanni janvier kalo tile o ka ban gafe min n'a bɛ fɔ o ma ko autorisation de conduire ni dɔw b'a fɔ ko permis ko moto mobilitigiw ko olu yɛrɛ dama ko tɛ ko a wajibiyalen bɛ bɛɛ lajɛlen kan minnu bɛ telimani boli ka taa se katakatani ma ko bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ kɛ i ka faya bala i ka t'i ka gafe ɲini ka bila i bolokɔrɔ o papier de b'a yira k'a fɔ ne yamaruyara ka maa ta ka se a seyɔrɔ la lakana kɔnɔ bisimila o kan ka kɛ takasegin na siraba ka sira min kɔnɔ ne y'o bɛɛ lajɛlen faamuya donc wajibira ka gafe ta n'o papier o yanni a ka se ɲangini yɔrɔ ma ko bɛɛ lajɛlen ka taa papier nin ta ka bila i bolokɔrɔ o ka kan u ka taa auto école la siraba ka sira bɛ se ka sira yɔrɔ minnu na u ka faamuyali sɔrɔ a la anazɛri a ka bilasiraliw la a ko an ka ɲɛnaminifɛnw to yen ni i ka fɔya bala n'an bɛna bolifɛnw matarafa ɲɛnaminifɛnw fɛn o fɛn bɛ yen n'u bɛ an bɔ an jaw kan an ka an hakili to olu la o kɛwalew an k'olu dabila nɛgɛjuru sira n'o ye telefɔni ye o ka ye ka to yen hali bi bilasirali kɔnɔ mototigiw ko an ka kasi ɲini ka don an kunna maa kelen kasi kelen maa fila kasi fila a fɔra ten o an kana ɲinɛ o kɔ dɛ an kɔni an bɛ yɔrɔ min kamila sira kan sanga in kɔnɔ lamisa an bolo tile kana se jateminɛ in ma bisimila bamakɔ an kɔni y'a ye k'a fɔ an sɔrɔla cogo o cogo an y'an bɛ bɛɛkanw kelen bila la an ka sirabaw kan olu ka fɔlɔfɔlɔli lamisa fukan ka siri a dan na an bɛ wele bila guvɛrnɛri kura in de ma a ka fɛɛrɛw tigɛ bɛɛkanw ka bajanbilaya ka dabila an ka kapitaliw kɔnɔ bunadamadenw ni bolifɛnw ni bɛɛkanw man kan ka toroko ɲɔgɔn na an ka sirabaw kan ka kuma in kun cɛ ka bɔ siraba yɛrɛ lahalaya kɔnɔ bisimila o ye k'a fɔ an bɛ welewele kan kɛrɛnkɛrɛnnenya bila i ka faya bala an ka minisiri ma ministre de transport équipement infrastructure ayiwa an ka kita sira tiɲɛna n kɔ dɛ fɛɛrɛw ka sigi sen kan n'i bɔra dio k'i kun da kasaraw lamisa ayiwa a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko forêt bawule n'i bɔra nɛgɛla ka se kasaro ni wagati ni yɔrɔ ni a ma jan ka so ma mɛ i bɛ heure 2 de kɛ sira la ka sababu kɛ sira lahala ye ayiwa ni sira ma dilan tugun bari minnu bɛ ye wagati tɛmɛnenw na u kana ɲina u ka fɛɛrɛ kɛ kasaro sira n'o ye kita sira ye lamisa u ka fɛɛrɛ kɛ tugun bari a ka se ka kɛ maaw ka se ka se u sɔrɔ la lakana kɔnɔ ayiwa ne ta ye kunnafoni di ye ka minisiriso labɔ gɛlɛya minnu bɛ mali siraw kanaw la o y'i ka baara ye o u ka gɛlɛyaw dɔn fɛrɛ ka sɔrɔ gɛlɛya ninnu na kamila min kɛra somɔgɔ sanba ye ka bɔ ka ti péage kɔfɛla la sanga in kɔnɔ lamisa sanɔgɔ o de kun ye nin ye a diyara n ye ka ti denba kante bɛ yan ka taa se bcs la capitaine abdramane so sanba sangare yɛrɛ bɛ domaine na an b'a fɔ a n'a ka denbaya o ka kan Dirisa Jalo bɛ Kati yan Kati ka bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u waleman dɔn lamisa an bɛna to munumunu salon na ka taa kun cɛ i ka faamuya b'a la défilé kɛnɛ belebeleba in kan ni a ma kɛ basi ye la ni burankɛ an bɛ sɔn ka ɲɔgɔn ye o ka fisa n'Ala sɔnna a ma n'o tɛmɛna ka bɔ n bɛ segin ka n kɔ da Bamakɔ kan tile bɛ diya bi o ni Ala sɔnna a ma Sikasokaw u bɛ lamɛnni na sanga in kɔnɔ Seydou Sangare transitaire do ka taa se Mamadu Darabu ma autogare la Sikaso jɛmakan ninnu u y'a kanu kosɛbɛ an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ne hɛrɛ Ala ka di an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ami ami n ye kuma lasigi aw ma ayiwa Sori Ibrahima Jalo an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn a diyara n ye n y'a fɔ ten n ko bi tile bɛ diya Ala ko duwawu minɛ ni bi tile jara sa i ka se k'i hakili to i dɔgɔninw na ni Ala sɔnna a ma bɛ Fatumata ɲininka midi wagati la o ka fisa a mun ɲɛda la ni Ala sɔnna a ma Jalo
Ama sanogo. Nega kanya wolonfla sanga binani ani saba dabola la kasaro vedabo aleka jateminena ka amana furumuso sitanfo ku walinyumondo dante fulimina olumuso kolemana ni watina nema FM sababula mimi talike anga colonel bala mbe gardabula alibi ningoni ngi sori Ibrahim Diallo joint colonel aidene attention. Général 3 étoiles général mbe garabula merci ni tu es sur Ibrahim Diallo ale kon kuma ka ikado nye folika anye Tani siraba abella halamina ni watina ro atara yere soro fo e kati afafe bitan ngoni abella jeli bi laba kati siga fo ito ala kanya tara kati bi o magante ka vali mala sori Ibrahim Diallo amba fo aka wuli ka jola ni sanga konnala amina Amadou El Konare bisimla ka bo kati ka ofeno direct la la radaka la josi bi donc kerenkereni mali finitigila kaw olu togola o kum konnala amina wuli bila Amadouma ka bo place d'Armuna kati kaw feno aka sega nyafoli ke anye 20 janvier rebi okumu jumen konnana na kati no la be me chogodi ko damna wo jumawnye muni be na ke big les journée konnala kati kaw feno amina Amadoula soni Mali goloma siri tabako ko bio uga donye la josi anti sengante nyina amesengafo ubela jelemba ko u bonne fête Caporal Amadou El Konare intoma intoma soldat Fanta Tomota o dabla ça ne général a rectifié général Fanta Tomota soldat Fanta Tomota akilla ni mi diri manie ubi negative ka soldat teni di ma ko badai ne ma fiyo ko ye général teni do ngi ma do ko ye général 3 étoiles di o ma caporal isa kabaki di be negative ni so mo be di corbacité ibisimla ibe garda bula j'espère non to la de edi kanga garda vous blâmer repo ni mi chogolo be ibe sanctionné be Amadou bisimla ni sanga konona na ameki wele ka bo place d'Armuna katika ofeno ni sanga konna la ko be la hala jumere konna la papa to monta ama ko ko mali arme edena mu abe ko ame ganga bula pe tamina jumana colonel atini kita ka soldat sur ko kala mai ka ni colonel Tony général son fait ama bla bla so madaina ani kanga pa politique ne mo ba ko na de ama bla bla o de ka dam ka bala ko tele ne mo ya so ani pa la pe ya ko ti to malika arme ka ko na o san ke sampioro kelina abikina ma ko ya mina bara ko tara ten to na fara ati Darmuna encore ni bel kene kanya ka ti teker di mate la kana la monge uka darawuli jati mune baraw ke ni malika ni bulu France on fait de ka dam ni protection civile la kana auto for la kana arme de terre mer qui kana au fond police la ka ni arme ni bulu France on fait mais après kelen ka la don sa tilen dunya au beg jo la don kwasa ikile baraw bi kana tu ko munu na o ni sateka ni officiel si yoro la ben fara o lu bela gele kele do kaba ma ko munu kanga na fara munu ke lu bela don pe fatide to polima fen to pe ni o ye ka la kana polima fen ni na funti ke to ala ka ko ka jama ko ka fara o dam ni ko ye o la don pe fatide to kene ka ni ko da politique na traité kana la donc ako la donc ko la bela benen to fata. Ok, Amadou anye familial soro la yalma baraw manadam ne baraw takabolo benake jume programu ye jume yalma jamana kuntigi colonel Assimi Goïta ale bena ye kene kono wa colonel Assimi Goïta ale bena ye kene kono ale yɛrɛ bɛ do bolifɛn min na ka se ka joli o ye ni ka munumunu salo kɛ o labɛnnen do lakana baaraw fɛ sabatile o da fɛ ka ban baara dakun kilatini ninnu bɛ yen n'o fɔlen do fɔlɔ o ye k'a fɔ ni jama bɛɛ lajɛlen dafara ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati tuma min na jamanakuntigi ale mana don kɛnɛ kɔnɔ défilé n'o ye politigilakaw ka taama ye o baara kunfɔlɔ olu bolodalen do ka fara olu kan min ye
jateli minnu kan ka kɛ an ka maa tapitigiw ni autorités ani kirikilaka ɲɛmaaw fɛ fo ka taa se min ye jamana kuntigi ma o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ dakun kɔnɔna la. Finitigi minnu bɛ yen bi ni minɛn minnu bɛ u bolo ani cɛsiri minnu kɛra minɛnko la finitigiw bɛ gun mun kan bi u b'a la ka wulikajɔ min sabati lakana ɲɛsiratigɛ la o bɛ kisa jumɛn na bi Mali yɛrɛ kɔrɔ tilebiba ani kɛɲɛka. Min ye k'a dɔn baabu bɛna se o ma ka se ka jamanadenw ladɔnniya k'a jira u la danaya min taara finitigilakaw kan n'o ye Mali den kelen kelen bɛɛ lajɛlen n'a bolofɛnw ka lakana jate wale kɛlɛli ale nasiratigiw la jigisigi kuma ni jigisigi yirali jumɛn bɛ se ka kɛ jamanadenw na o baaraw fana bɛ dakun ninnu kɔnɔna na walasa hali bi n'a ka jamanadenw ka jigisigi k'a dɔn u bɛ se ka u jigiya u ka wolomasiri taabaw kan an kelen kelen bɛɛ lajɛlen lakanani na. Ok, Amadou ɲininkali laban bɛ tali kɛ min kan o ye kunnafonidilaw ye yalima kunnafonidilaw ye bɔli daminɛ wa ani fɛnɛ fɛn bɛ tali kɛ conditions na kunnafonidilaw bɛna baara kɛ hukumu min kɔnɔna la j'espère que a bɛɛ lajɛlen sigira sen kan. Tabarikala min ye jateminɛ fɔlɔ ye kibaruya ta la o ye ka di ne kuma ORTM ka minɛ minnu kan ka sigi n'o bɔra a la an y'a ye renouveau fɔlɔfɔlɔ de ka cɛdenw sera kɛnɛ kan yan nɔ ka fara min ye DIRPA ni o ye sɔrɔdasiw yɛrɛ ka baara bolofarada min ɲɛsinnen don u ka kunnafonidi ma olu bɛɛ lajɛlen sera kɛnɛ kan labɛn min sabatilen don o ye k'a fɔ ni 20 janvier bɛ kɛ a bɛ tɛmɛ directement na ORTM la waati min na baaraw bɛ sen na a bɛ kɛ a nɔgɔlen na ORTM la o tɛ ɲa gɛlɛya misɛnnin labɛn dɔw fɔ o labɛn ninnu de bɛ gɛlɛya misɛnnin dɔw lase kɛnyɛrɛye kunnafonidilaw ma kosɛbɛ ni o bɛ tali kɛ ORTM ka directive minɛnw olu bɛ sigi cogo ORTM ka directive minɛnw bɛ sigi cogo minnu na maaw kana taama o ɲɛkɔrɔ jaw kana tiɲɛ u bɛ jaan dɔ jaa minnu na kɛnyɛrɛye kunnafonidila a kɛra tubabuw ta ye a kɛra an yɛrɛ ka kɛnyɛrɛyew ye olu bɛ to o cadre kɔnɔna la o bɛ gɛlɛyaba de lase olu ma sabula u b'a fɛ ka gara ka jaw sɔrɔ ni sɔrɔ cogo min ye gɛlɛya bɛ na o la kosɛbɛ min ye ORTM ni DIRPA n'o ye sɔrɔdasiw yɛrɛ ka kunnafonidilaw n'u ka jatalaw danganiya dɔ b'olu bolo ka se kɛnɛ dɔ la o danganiya tɛ kɛnyɛrɛye kunnafonidilaw bolo a kɔrɔ ka dun kosɛbɛ a bɛ na ni lakanako fana yɔrɔ b'a la parce que kɛnyɛrɛye kunnafonidi ni bugunnatigɛ jateminɛ dɔw ma kɛ a bɛ se ka na ni lakana kolo sɛgɛnyali ye olu bɛɛ baaraw bɛ a kɔnɔna la nka wulikajɔ minnu kɛlen don walasa cɛden bɛɛ ka se ka ja sɔrɔ cogo ɲuman na o ye ni min mago bɛ min na ni o m'o sɔrɔ wulikajɔw labɛnnen an yɛrɛ ni DIRPA maaw y'o baaraw kunfɔlɔw hakili falenw kɛ ka ban walasa ni baaraw bɛ kun cɛ kɛnyɛrɛye kunnafonidila min mago bɛ ja min na n'a ma se k'o sɔrɔ directement ka se ka taa ni pisipiri ye walima minɛn wɛrɛ ye DIRPA cɛdenw ka se k'u lase u ma waasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka ja labɛn la. Ok, ɲininkali kelen bɛ Lajos bolo ka k'i la. Allo Lamita. Amadou El Kunare. E kɔni tɛ soldat ye fɔlɔ sabula e bɛ formation centre de formation na o problème t'a la Amadou ni nin n'a ɲɔgɔnna ɲɛnajɛw bɛ sigi sen kan i b'a ye k'a fɔ a bɛ kɛ yɔrɔ min na o lakana barika bɛ bonya kosɛbɛ Kati yɛrɛ bɛ danga jumɛn na bi lakana ko sira fɛ ni fɔ bɔ fiɲɛ nɛnɛ wagati la ni bɛ don mangorotu la mangoro yiri feere cogo yɛrɛ b'a jira i la k'a fɔ yiriden baaraw bɛ sen na ni mɔgɔ maa bɛ yen n'i bɔra Bamakɔ da fɛ k'i bɛ don Kati ka b'i don dɔ Kati hali ni ye dunan ye i b'i yɛrɛ ma ɲininka k'a fɔ mun bɛ dugu la bi a sabu kɛ Kati karangada donda n'a bɔda fɛn o fɛn bɛ yen finitigi minnu kan ka lakana sabati olu yɛrɛ sen tɛ se kɛnɛma yan olu bɛ to Kati ni alidafɛnnaw donda fɛn o fɛn bɛ yen a minnu ye donda dɔɔninw ye ani dogoli donna minnu bɛ yen ni an Katikaw yɛrɛ bɛ o de dɔn kosɛbɛ i k'a dɔn cɛdenw jɔlen bɛ ka o bɛɛ lajɛlen lakanaw jateminɛ u kɛ maa minnu bɛ yen n'o ye kolosilakaw ye n'o ye finitigilakaw ye min ye k'a dɔn dakabana mansin minnu ni subahana mansin minnu kan ka bɔ k'o lakana baaraw fɛ olu fana sigilen don sen kan Kati donda la jango yɛrɛ ka bɔ Bamakɔ yan fan fɛ ka na Kati donda minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen lakanaw jateminɛlen don minɛn mɔgɔ mɔgɔ bɛ don ka bɔ kɛ m'a fɔ n'i bɛ tɛmɛ munumunu yɔrɔ wɛrɛ nka Kati kan donna fan o fan fɛ jateminɛw ni laraweliw jɔnjɔn b'a la ka kɛ bolimafɛnw ani maaw bolofɛnw na walasa hali bi lakana ko bɛ se ka kɛ bin hakili cogo min na. Ayiwa o tɛmɛnen kɔ n'i ye jateminɛ kɛ banajugu kɔni b'an tu la n'o bɛ tali kɛ coronavirus la o lakana minɛnw olu yalima olu bɛ kɛnɛ kan ye wa?
coronavirus jateminɛ belebele fana bɛ yan o ye an ɲɛ bɛ mɔgɔ o mɔgɔ kɔnina kɛnɛ kan yan fɔlɔ maa si tɛ yan masiki kɛ maa min na o ye ni masiki dili maaw ma o fana disposition talen don ani ni maaw yɛrɛ bɛ don ka se k'i tɛgɛ ko safunɛ la ani ka se ka jateminɛ kɛ ka tɛsiw kɛ o baaraw kɔni kɛra anw na an fɛn o fɛn donna fɔlɔ an ye hakili falen kɛ n'u ka maa ɲɛmaa dɔ ye o maaw yɛrɛ bilalen don waasa ni minnu bɛ yen ni u ka masiki kɛra walima n'u ɲinɛna masiki fɔ masiki jate ma waasa u bɛ se ka lakana an fɛ cogo min na nka an ɲɛ bɛ an ka babu furadasi dɔw fana la yan minnu bɛ ni masiki b'u la an tɛ k'a dɔn n'i y'a sɔrɔ faransi lakanabaw don walima ni i y'a sɔrɔ CICM walima ni lakanabaa minnu don sabu kɛ masiki b'u la tagalen ɲɛfɛ an ka jateminɛ kɛ tubabu minnu bɛ yan ni olu ye dugukolo fara minnu ye i k'a dɔn an ka jamana kɔnɔ nafuta. O diyara n ye kosɛbɛ Fanta Tumata. Caporal Amadou. La colonel Amadou El Konare. Aïe, aïe dégradé o, i bɔra colonel ya la maintenant. Parce que c'est de bonya. Ne gardabu bila généraux kuraw ye minnu bɛ yen n'u ka général Jala Taralaw kama na ni o dɔ ye i k'a dɔn désormais général de brigade Samu Mɛnkɔrɔ Jakite ka fara min ye général de brigade Jean-Élisée Dawo olu bɛɛ lajɛlen kɛra généraux ye minnu sɛmɛntiyara kunu conseil des ministres kɛrɛfɛ kɔnɔna la an b'a fɔ ko hali bi ala k'a bɛɛ kɛ fɛrɛ ye. Amina yarabi k'u félicitations Amadou k'i yɛrɛ fo ka sɔn ka soli ka ni kunnafoni ninnu di an ma direct la ka bɔ place d'armes na Katikaw fɛ yen nɔ Amadou an b'i fo. An ka cɛden fɛn o fɛn nana kɛnɛ kan u bɛɛ bɛna wuli ka jɔ kɛ waasa bi su na ni sini maaw ka ja ɲuman sɔrɔ renouveau don kibaru kɔnɔ ɲɛmayaso ka danganiya kɔnɔ. Inch'Allah. K'a fɔ Isa Kaba ye k'an bɛ gardabu la. Kaba kulo b'i la. Merci Amadou Anifo. Nin tun ye Amadou El Konare ka bɔ Kati place d'armes kɔnɔna la a bɔra ka ɲɛfɔli kɛ an ye 20 janvier fɛn bɛ tali kɛ ale wuli ka jɔw la baara daminɛ baaraw ye minnu ye ani programme yɛrɛ ye mun ye baara minnu kan ka kɛ a ka yeta ye mun ye jateminɛ bolila fɛn minnu kan a bɔra ka o kunnafoniyaw di an ma an bɛ Amadou fo a ka timinandiya la 20 janvier ale hukumu kɔnɔna la ni o ye an ka finitigilakaw olu kɔni ka ɲɛnajɛ ko fɔ fɛn bɛ tali kɛ Mali seko ni dɔnko tigilamɔgɔ ala ma hinɛna Tata Bambo Kuyate la ale ye dɔnkili dumanba dɔ da dɔnkili min ni a bɛ jate Mali armée fasaw la dɔnkili duman dɔ don dɔnkili yɛrɛ dara san 1988 Tata Bambo ale kɔni ko armée Mali an ka jɛ an k'o fali lajɛ.